yɛrɛ ye baarakɛlaw ale ni Banque mondiale ka jɛɲɔgɔnya o bɛ ka sinsin min na kɛ sababu ɲuman ye ni ka se ka jamana sɔrɔ o yiriwa. O kama kɛn yɛrɛ ye baarakɛlaw ani Banque mondiale olu bɛ ka masala camanw kɛ. Fɛn minnu yɛrɛ bɔra o lajɛrɛ ninnu kun kan an bɛna o jiraw la bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan. Bureau malien des droits d'auteur cakɛbon min sigilen do sɛbɛnnikɛlaw olu ka josariyaw kofɔli ko kama ale bɛ ka kunnafonidiw kɛ ka caya min na hakili baarakɛla bɛɛ lajɛlen na se ka ka baara tɔnɔbɔ ni ka Bureau malien des droits d'auteur ale fana nafa ɲɛfɔ maaw ɲɛna. Arabadon novembre kalo tile 20 san 2024 Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan n'aw bɛ ka Advance TV lajɛ ni waati in na a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bidon kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la jamana sɔrɔ baarakɛlaw ale ni kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw fo ka taa se Banque mondiale ma olu fana ka jɛɲɔgɔnya o bɛ ka sɛbɛkɔrɔ sinsin jɛɲɔgɔnya minnu yɛrɛ na kɛ sababu ye ni ka jamana sɔrɔ o yiriwa ni baara in ni ye atako filanan de ye an ka jamana kɔnɔla la ni nanta ale senfɛ hakilina falenfalenw o kɛra ka caya min na kɛ sababu ɲuman ye ni ka se ka kɛnyɛrɛ ye baaraw o sɔrɔ o yiriwa ni ka se ka laɲiniw olu bɛɛ lajɛlen sabati toga min na Isa Sise ani Kɛrifa Sidibe olu tun b'a kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. Ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen ka walasa ka kuma ɲɔgɔnya kɛ walasa ka kɛn yɛrɛ cakɛdaw kɔkɔrɔma don Conseil national du patronat ani Banque mondiale ka nin bolo di ɲɔgɔn ma okumu kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ka an ka cakɛda finitigiw yiriwa. Bi ye kuma min ye Banque mondiale ni secteur privé olu y'a décidé ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔnya an ye Mali ɲɛmɔgɔw wele u kana lamɛn et pour k'u hakilina d'a ma. Marché yɛrɛ organisation na structuration fɛn fɛn bɛ se k'a labɛn pour que bɛɛ ka se k'i ka baara kɛ ka da i jɔyɔrɔ la a ka ɲɔgɔn dafa aw kana ɲɔgɔn tiɲɛ ɲɔgɔn mais aw bɛɛ ka ɲɔgɔn dafa o gɛlɛyaw b'a kɔnɔ dan y'olu examen kɛ k'olu da an y'a yira k'a fɔ mais an kana ta kɛ ko k'a man ɲi dɔrɔn an k'a fɔ min b'a ɲɛ an y'o proposition fɛn b'o proposition de kɛ bi gouvernement kan ka mun kɛ pour que ka a niyɔrɔta k'a la entreprise kɛ yɔrɔw kan ka mun kɛ partenaires n'olu b'a accompagner olu kan ka mun kɛ an y'o proposition de kɛ bi. Banque mondiale ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ y'a yira k'a fɔ u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se ka Mali jamana kɔkɔrɔma don an ka ɲɛtaga sabatira sɔrɔ sira kan minnu jɔyɔrɔ ka bon sɔrɔ bosonni la. Afin de répondre Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni waati in na gɛlɛya minnu dogon tɛ maa si la o gɛlɛya ninnu ɲɛnabɔli ko kama fɛn min ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ye olu jɔdaba bɛ o ko la. Jɛɲɔgɔnya min filɛ nin ye u ni Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ sababu ɲumanba ye ni ka se ka lafiya dadi Maliyaw ma. Mieux être jamana tɔgɔ la an ka minisiri min sigilen don dɔ kɛ baaraw sabatili la an ka jamana kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ ni baara ninnu kan ka kɔkɔrɔma don. Représentation minnu nana ni journée la k'a fɔ ko gouvernement fana sigilen tɛ ko gouvernement bɛ baara la k'a f'u ɲɛna fana ko gouvernement bɛna u accompagner et ko gouvernement y'a leur écoute an bɛ mun wele ko dialogue secteur privé secteur public ko donc ko o dialogue in k'an bɛ fɛ k'o sabati pour que k'u dɛmɛ u ka baara la. Nin don min sigilen don kumaɲɔgɔnya la sɔrɔ yiriwali sira kan bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔw walasa ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigɛ o la. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ minisiri so min bɛ seko ale ni dɔnko ko kunna fo ka taa se cakɛbon ma cakɛbon min bɛ sɛbɛnnikɛlaw ale ni dɔnkilidalaw olu ka jo sariyaw ko fɔ olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka lajɛrɛba dɔ bila sen kan lajɛrɛ min yɛrɛ kun ye kalanbolo ye yaasa ka se ka jo sariyaw ale ɲɛfɔ maaw ye maa minnu ka baara o tɛ taa fewu jo sariya ale dɔɔni kɔ i n'a fɔ sɛbɛnnikɛlaw dɔnkilidalaw ale ni hakilila baarakɛla wɛrɛw lajɛrɛ in ale kɛra palais de la culture Amadou Ampateba kɔnɔ an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan Anatu Maiga ani Musa Ɲanga olu bɛ ɲɛfɔ k'an ye. I n'a fɔ san o san Bureau malien du droit d'auteur ni an b'ale wele ko BUMDA ale bɛ ni lajɛ in la ɲɛnamaya ni an ka Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ye yaasa gɛlɛya minnu b'u kan u bɛ se ka masala ɲɔgɔn fɛ o la cogo min na ani fana sariya min sigilen don yaasa k'u ka baarakɛlaw lakana u bɛ se ka olu dɔn cogoya min na. San o san Bureau malien droit d'auteur bɛ kɛnɛ sigi kɛnɛ min bɛ se ka kɛ artistes ni Bureau malien droit d'auteur u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya droit ko kunkanko n'a a kuma caman na parce que artistes yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔ la u b'a fɔ an ka droit bɛ tan an ka droit tɛ tan an ka droit n'u nana nin lamɛn o b'u permettre k'a faamu droit tagabolo ye jumɛn Bureau malien droit d'auteur fana baara cogo ye jumɛn donc n'u i y'o faamu o ka ca Ala fɛ i ka baara bɛ nɔgɔya. Ɲina baabu bɛ tali kɛ fɛn saba de kan. O kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bɛ se ka u ka baaraw nafa dun cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la
minnu bɛ bɔlɔlɔ kan. parce que an ye jateminɛ kɛ droit d'auteur ni a dɔlen tɛ kosɛbɛ ni nana droit voisin fara o kan sisan a ka fisa kuma caman i ka to ka tɔndenw wele i ka ɲɛfɔli k'u ɲɛnɛ n'i ye ɲɛfɔli k'u ɲɛnɛ u b'u taabolo dɔn u b'a to u bɛ don yɔrɔ minnu na u b'o fɛnɛ dɔn a ka ca ala fɛ hakɛ minnu fɛnɛ bi sɔrɔ u b'a dɔn hakɛ ninnu bi bɔ min hakɛ ninnu bi tila min n'olu fɛnɛ kɛra a ka ca ala fɛ a bɛ se ka furukufuruku nɔgɔya ani ɲɔgɔn cɛ. An ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin hakilina in ka ɲi kosɛbɛ wa k'a ka ka kɔnkɔrɔma don fana yaasa an ka Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko la cogo min na. Donc n'an welela ka na ko bɛna droit voisin ɲɛfɔ an ye vraiment o ye ko ye min nafa ka bon kosɛbɛ. La directrice n b'ale fɔ kosɛbɛ a n'a ka élément bɛɛ docteur barakɛla bɛɛ m'u bɛɛ fɔ parce que mun na hakilina min don a dabɔra anw de kama. Adamaden ni min yɛrɛ dɛmɛ mɔgɔ t'i dɛmɛ donc directrice ko k'a bɛ bɔ ka na kunnafoni di anw artistes ma quel qu'en soit quel genre d'artiste c'est-à-dire artiste suguya o suguya dessin art plastique jɛmɛfɔla dɔnkilidala dɔnkɛla n'i kɔni b'a kɔnɔ ka ban ko tɛgɛ bɛ f'i kun dɔrɔn walima i bɛ kuma micro la i kan ka ye. Ni lajɛ in na ɲɛnamayara novembre kalo tile 19 san 2024 a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bɛ se ka na cogo min na u ni bumda mɔgɔw ka masala u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na ani fana sariya minnu sigilen don sen kan k'u ka baara lakana yaasa u ka se ka nafa caman sɔrɔ a la. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa farikolo ɲɛnajɛ ale kun kan fɛn min ye Kupu Ben Umar Sy ye ale kun cɛra Joliba AC ale ni Stade Malien de Bamako olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a final kɛnɛ kan fɛn min kɔni kɛra Joliba AC ye ale de kɛra ni ɲɔgɔn kunbɛn ye ale tako fɔlɔ o jɔnjɔn taba ye Stade Malien ale ɲɛfɛ ni 2-0 ye Kajatu Bagayɔgɔ ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye ni ɲɔgɔn dan kan. Jɔnjɔn min bɛ da an ka jamana kɔnɔ walasa ka sankura baaraw kun don dolantanko kun kan n'an ko ma Super Coupe Ben Umar Sy san 2024 dolantan kun bɛ sen na wari kun kɔnɔ ɲinɛnta kun kɛlen don ka Joliba AC n'ale kɛra wari ka kɛnɛ jɔnjɔn tabaga ye ani Stade Malien de Bamako kɔda ɲɔgɔn na n'ale y'an ka Coupe du Mali ta n'i ye Stade Malien de Bamako ni Joliba ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔ i b'a fɔ ko Mali faden dolantanba n'an ko ma derby o de kun kɔnɔ dɛmɛbaatɔ mɔgɔw bɔla kosɛbɛ ka taa terrain fa yani dolantan kofalen kun ka don Mali dolantanso ɲamaba maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan olu y'a dolan kun fanaw ci o baaraw tɛmɛnen sanga kelen tasi bilankɛla ka ɲɛsin Mamutukani Murule Fama n'ala y'o miniji dɔgɔya o la gazon sanfɛ dolantan tako fɔlɔ o bɛ kɛ Stade Malien ta ye a bɛ bagabagaliw kɛ ka tugu ɲɔgɔn na ka gɛlɛyaba lase Joliba AC kɔfɛ maaw ma nka u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o jaabi ye 2 bila 0-0 tako filanan baaraw daminɛlen Joliba AC bɛna kun bɔ ji la dɔɔni o yɛrɛ tɛmɛnen kɔ degere karamɔgɔ n'o ye Dɛma Madu Tarawele a bɛ tɛgɛ sigi dolantan in kan ka yɛlɛmali 2 kɛ o yɛlɛmaliw yɛrɛ bɛna ɲɛ ka da ka sanga 82 kuma a ka cɛ kura donnenw bɛna baara kɛ Bubu Sidibe ale bɛna dolan dɔ bila ka taa Buakane ale bɛn'o yɛlɛma ka kɛ celu ye kelen ani kanangolo o tɛmɛnen stade bɛ wuli ka jɔ kɛ cogo min na a bɛ t'o celu jibɔ Joliba b'u to la ka poyi ka b'u kɔ ko kura cɛden kura donnen maa sabanan kunda n'o ye Yusuf Sempare ale bɛna taa celu filanan sɔrɔ ka don sanga 87 kuma ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi 2 ani kanangolo ka taa Joliba AC kanu na. An ye match b'a dɔn ampleur kuma la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais olu yɛrɛ ma ampleur ba k'a la juste engagement détermination kuma la an yɛrɛ ma ɲɔgɔn cɛ mais b'olu fo kosɛbɛ u m'a essayer ka na a kɛ mankan ye quoi. A fɔ bolo di ɲɔgɔn ma parce que n'i y'a ta k'a lajɛ premier temps gɛlɛyara an bolo kosɛbɛ bon an tagara vestiaire kɔnɔ an ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye bon on a su se relever quoi. Degeden karamɔgɔ fana y'u hakilinanta di. Clé dɔ fana ye mun ye premier temps on pouvait scorer mais on a passé à côté parce que anti violence k'an yɛrɛ la quoi. Parce que bon temps sera de l'effort qui a violence qui est là. Deuxième mi-temps on sera quand il sera deuxième mi-temps on sera ka donc de possibilités chama fana dégager donc am se ka fɔ alhamdulillah bon temps sera. Fédération Malienne de Football ɲɛma dangan fɔlɔ ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko ni kɔni ye sankura baaraw daminɛni. Semaine prochaine à partir de samedi saison kura ligue professionnelle bɛna daminɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo on demande aussi le public ka bɔ kosɛbɛ k'u ka ballontan soutenir. Hakilina jiginna jonjo ko ta fanfɛla la Stade Malien de Bamako n'ale yɛrɛ buruna ni final kofɔlen kɛnɛ kan ale ye CFA million 3 bɔɲɔgɔnko sɔrɔ Joliba AC n'ale kɛra jonjon tabaga ye ka fara jonjon kan ale bɛna CFA million 5 minɛ ka bila ka balan kɔnɔ. Ale bi farikolo ɲɛnajɛ ale kun kan fɛn min ye CAN Maroc 2025 ye o ɲɔgɔn sen bɔ baaraw o fana kuncɛra kunungo samata sɛgɛw olu de kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye Eswatini cɛdenw ye ka olu sen bɔ ni lajɛrɛ in o la Tom Saintfiet ale ka cɛdenw olu kɔni ye Eswatini sɛbɛkɔrɔ dasi 60 an ka dolantana Nene Dorgiles ale de kɛra sababu ye ni 60 ninnu na ni ka 30 o don Kajatu Bagayoko ka fɔ la ko dolantan in kɔni kɛra dolantanba ye an ka ɲɛfɔtaw lamɛn.
ka baara kuncɛ ko ɲuman na ani k'u ka dɛbɛnbagatɔ mɔgɔw la nisɔndiya kosɛbɛ o de kun ye laɲini ye Tom Saintfiet n'a ka cɛdenw fɛ nin dolantan hukumu kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ farafinna wa n'o ka kɛnɛ ɲɛbila dolantan bɔko labanw kan n'o yɛrɛ kun kɛlen ka Mali ale ni Eswatini kɔda ɲɔgɔn na n'a y'a ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ Mali ale kɔni kun y'a ka sɛbɛnga sɔrɔ ka taa Marɔkaw fɛ yen u ni Mozambique ka dolantan tɛmɛnen kɔ Maputokaw fɛ yen nin dolantan in kɔni y'an ka kun ka bon nka enjeu kun t'a la o la dolantan bɛ daminɛ Mali t'a ko bila dagirinna o la sanga bisaba fɔlɔ Mali bɛna cɛlu 3 sɔrɔ ka don Nɛnɛ Dorgelas bɛ 2 don El Bilal Touré bɛ 1 fara o kan nka yan'an ka taa Nemurubaji min na Kamori Dumbuya ale fana bɛ cɛlu 1 fara a kan 4 ani Kanangolo sɛngɛlafiɲɛbɔw kɔ Mali bɛ dɔ fara halisa a ka wulikajɔ kan ka cɛlu 2 wɛrɛ sɔrɔ ka don Mamadu Dumbuya Messi ani Nɛnɛ Dorgelas ka cɛlu 3nan ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 6 ani Kanangolo ka taa Mali kanu na ɲɔgɔnsɔrɔ kuncɛlen an ka ministre min ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka ko ma a y'a ka nisɔndiya jira non an nisɔndiyalen don kosɛbɛ vraiment joueur ka ɲɛ u ye ballon tan u ka individualité yɛrɛ u y'a jira ko technicité bɛ an ka équipe la vraiment an b'u fo o baara la u y'an nisɔndiya kosɛbɛ mais an bɛ entraîneur ni staff technique bɛɛ lajɛlen fo ka fédération fo hakili la bɛɛ y'i cɛsiri nin ko la département yɛrɛ plus d'autorité surtout u bɛ ka investissement mun kɛ sport la bi vraiment a bɛ ka nɔ bɔ kosɛbɛ hali bi n'an y'an jija inchallah je pense que an bɛ se ka taa ɲɛ an ma deli ka fɛn mun sɔrɔ n'Ala sɔnna an bɛ se k'o sɔrɔ an ma deli ka fɛn mun kɛ fɛnɛ an bɛ sɔn k'o kɛ n'Ala sɔnna. Nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka samatasɛgɛw kɛ ka nin wanaw ka kɛnɛ ɲɛbila dolantan in kuncɛ ko ɲuman na wa k'a jira maaw la fɛnɛ ko don n'a nataw la u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka taa nɛgɛba ɲini Marɔkaw fɛ ka d'a kan kabini dolantan ko daminɛna fo ka se bi ma an ma se k'o laɲini sabati fɔlɔ. Ala ka o laɲini sabati CAN Maroc 2025 la an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la Advance TV jabaraniso kura min nalen don aw nimisi wasali kama jabarani ko la an b'a fɔ ko Advance TV danfara jan bɛ tele min ni tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka Mali lakana.